Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao billet samedi 28 février 2026. Balimao ala sago au sago. Assimi Goïta ani procureur général Mamoudou Timbo. Voilà, Mamoudou Timbo a photo flâné. Assimi Goïta ni Malien ou beka plan de tracé. Ou bien que docteur Chogal Kokala Maïga Fakachugo Mika Bankoro. Malien bena plein détails à ouye bi, à dabali bena bam. N'teka comment il faut qu'on me regarde là de aïe. Ma me refana blaika vidéo là de. N'teka comment il faut qu'on me regarde là de. Boubé Fakara Choko Mobo ko stratégie que le gars docteur Chogal Kokala Maïga contrôle. Mena plein de détails. Malien beka vidéo partagé. Malien monde kara. Ni Chokorba Kunganga taka Nanga taka retraité là depuis 2023 où ya toye folo aka Boubé Maïga kako ban folo aklibola ou nana yede kabla pour abla ka nya abla ale nana de kana Boubé Maïga kako de ban folo anana o mission o nyana bora sisa docteur Choguel Kokala Maïga turube o relasano o barabe ka ke choko jime meno secret de fa bela jele ngana bi me ka kuma me nga kashi kwa mali me na révélation chama ke bide mena révélation chama kebi halalaw horon olube kuma infamia mais mama te fe ka famia kanada jere fana ndeka kuma fana ko moko kada dai ni mami madala la kana to kada la fana mais ne keni ba foka bla mais don la tien bena mali problème jumene kara décembre temele ni procureur général na photo flani Mamoudou Timbo akunganga taka eretrati la Assimi Goïta sangele wera faraka. Sa naka nga retraite ta Assimi be do faraka. Malion mamunu tara koluka sharia yere bato ko malion kana sharia soso. No e kiri tigela were olu yere be ka sharia soso. Bon emu ye kiri tigela ne sharia soso est-ce que e ka nga fin ke obe sharia yere kono blinwa. Point d'interrogation. Mamoudou Timbo nga ta retraite la salou. Décembre 2025 Assimi Goïta ya toy ko aka tanai. C'est ça. Docteur Choguel Kokala Maïga yaro te ka juger ou déceler me ka juger. Malien ou déceler me ka juger do retene ou be fe ka fakadi. Ou be fe ka fakachoko de meno de fana. Mamoudou Timbo Docteur Choguel Kokala Maïga ka dossier babulu. Pourquoi ou t'a dit juger doma? Sauf les abolikene flé, n'abe Choguel Maïga, n'abe docteur Choguel Maïga jugé, aya jugé publiquement beka boa kalama. Aya jugé Mali radio so kame, Mali télévision so kame. Na ou dalembala ko zone ko Choguel war de chouin. Aya jugé Malien bela jelen kalame Mali radio so bela. Ou be aka di juger do madro. Pourquoi ou te ka dossier de jugement? Parce que ou baro dossier faut ita kono. Malien ne a fait on Boubé salen ko fait Boubé menana dossier mina au dossier jugement krako ka bukake non lié obedala Boubé sara ou bolo kasola dossier kele mun fait ou yo dossier nyora si de wuli Choguel Maïga fana no fait en toute violation de loi ne ma fango Boubé mainde aish mais Boubé menana muna de ha ou fle ko dossier kele nyora si de la wuli Choguel no fait Moko chama beka fo avion code de données, armement code de données, ado tabotande uyoko nyagami nyogona de shuna minana muna bodo. Boubé Maïga mais ametla kanodo Boubé tala angana Choguel tala folo. Au akli tala. Virondok meka circuler et réseaux sociaux sans fait. Uye montage do ke kabla et réseaux sociaux sans fait ko Choguel Maïga sara. Fubeka uye e Thierno Ndiaye nga fengen be kumaka ndundo akoro chogo dola. Moko chama ne wuli. Ni SE ka baradi. Ou ba bla et réseaux sociaux ka ko Choguel sara pour que ka don malio mena réagir choko jume. Nou ya ye ka temena moko ka dro do be passer acti la. Ou ka plan ou di. Plan me ka marcher choko jume. Timbo ale be to ale te ta retraité la de parce que ni assassin di. Ni procureur assassin di. Wallahi honte à ces vieux là. Ni nganga mbalo ka yer la je quoi. Ka na yer la ja il doit avoir honte de lui-même. Il dew malo procureur Mamoudou Timbo i dew malo i kabla be malo wallahi billahi ni sara ibe jeni ni sara i da ka miriki be sa i da ki miri ebe ka munu don kasolan dalonka blale me moko faga mina kiri tegela mi
a te mira dena a te mira kabila la a te miri ala la hali kafiri ka fsani I jogo cɛkɔrɔba si jɛ I kan ka taa retraite la Asimi ne bɛ k'e bali ka taa retraite la walasa I ka hadamadenw faga I ka dutigiw minɛ k'u Asimi sago k'u ye I tɛ ka jamana servi I bɛ ka I bɛ ka brigandw ni voleurs ni ngalontigɛlaw de servi u mana mun fɔ e b'o kɛ walahi honte c'est la honte tu dois avoir honte e de kan ka kɛ cɛkɔrɔba ye mun kan ka mɔgɔ ladi et puis e bɛ mun fɔ I juge ɲɔgɔn ye bi I ɲugun donna hali magistrat hɔrɔn yɛrɛ wolo I ɲugun donna bɛɛ la Mali kɔnɔ procureur Mamadou Timpo o nana ni de ka Bube ka ko ban sisan turu bɛ docteur Choguel de la Choguel ka dossier pourquoi a ye Timbo ɲininka mun na tɛ docteur Choguel Maïga ka dossier di juge dɔ ma parce que ni procureur y'i minɛ une fois que procureur y'i ka dossier di juge ma dɔrɔn c'est fini ni juge halala dun a b'i ka dossier la jɛ di ni juge y'i ka dossier minɛ hali président tɛ se ka bɔ yen mais président bɛ se ka pression kɛ procureur kan docteur Choguel ko kala Maïga minɛli filɛ u bannen bɛ k'a ka dossier di juge ma u ye juge ɲini u ye u minnu yala ko b'a di juge fɛn fɛn ma u bɛ ka siran juge bɛ ɲɛ cour suprême na tuguni docteur Choguel ko kala Maïga ka u y'a minɛ don min na ka bila garde à vue la enquêteur minnu kun bɛ yen nɔ il y avait un policier Tamashek u ko docteur Choguel ko kala Maïga ko on va te faire taire c'est-à-dire que Touaregi minnu bɛ ka marifa ta ka Mali kɛlɛ dɛ olu siya dɔw de bɛ polisiya la dɛ ja Choguel ko ka go ye un Touareg o de ko Choguel ma ko on va te faire taire parce que a bɛ minnu bɛ marifa ta la a b'olu contrôle la olu siya dɔw de bɛ polisiya la o de ye nin fɔ Choguel ma tu sais sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ tɛntigi hɔrɔn man ca dɛ billahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna Musa Tarawele ɲɛ de kɛ Dibi Sila la Dibi Sila min ye rebelle bunte Kidali Musa Tarawele Dibi Sila minɛ don min na a ye rebelle de minɛ ka bugɔ ka faga n'i y'a ye sɔrɔsi hɔrɔn man ca sɔrɔsi fɛjɛ a ma nɔgɔn quoi cɛ sɔrɔsi man ɲi dɛ ni sɔrɔsi kɛlɛla I jugu fin a b'o de bila I la o y'o de kɛ Mungutu y'o de kɛ Patrice Lumumba la k'a minɛ ka taa di kata a tɛ se ka ɲɛfɔ ouais c'est la vie sɔrɔsi bɛ tan de dɛ hɔrɔnya tɛ yen quoi sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ fo n'a kɛra Thomas Sankara ni peut-être ani Jerry Rawlings sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ n b'o fɔ a ɲɛna bi sɔrɔsi k'i janfa o ka jugu ni fɛ sisan an ka na docteur Choguel ko kala Maïga ka côté la sisan an b'o niveau la sisan u ye docteur Choguel ko kala Maïga ka dossier u bannen bɛ ka di juge ma kalo joli a bɛ kaso la kalo 8 n t'a dɔn kalo joli de a bɛ kaso la a bolo u bannen bɛ k'a tɛ juge ma u b'i to kaso la tan de parce que u b'a dɔn Choguel Maïga man kɛnɛ ni n ko aw ma a bɛ fɛ ka Choguel faga cogo min n'o fɔ an ɲɛna bi bana min bɛ Choguel la dusukasi man ɲi a ma u ye Choguel fagali préparé depuis a bɛ premier ministre ya la parce que ni mɔgɔ Choguel ka bana kɔfɛ docteur ko dusukasi man ɲi a ma u y'a dabɔ ka dusukasi k'a la ala ye Choguel kɛ mɔgɔ dɔ ye a ni ka gɛlɛn a sera ka résister sisan u y'a gɛn ka bɔ premier ministre ya la u ye ko wɛrɛw k'a la ninnu taara ko Choguel ka boli u ye plan bɛɛ tracé ko u bɛ nin minɛ ka taa n'i ye kaso la boli ni Choguel kun bolila sa o bɛ sɔrɔ ka tɔgɔ cɛ k'a bolila ka Mali bila yala ka ɲina ka taga Bina Jara ka mɔgɔw kɛlɛ ka ɲina ka an ka armée labɛn k'i sigi Bamakɔ kɔnɔ I fa filanw kɛlɛli la ni Fado ma taa Keda jɔn b'o da Asimi a ye ka temps bɛɛ kɛ nin de la a ye bɔ a ka Choguel neni a ye bɔ a ka kuma bɛɛ fɔ a ma ni sɔrɔsiw ye ne wele k'a fɛn bɛɛ proposer ne ko ne ka bɔ Choguel kɔ ne ma sɔn ni ala n'u ye n sɔsɔ n b'a sɔrɔsi tɔgɔ fɔ ni sɔrɔsi mɔgɔ 5 la mɔgɔ dɔ ye ne wele Choguel to ye I ye jeune de an ye jeune de tugu an kɔ n ko mais kuma Choguel ye mun de k'aw la a ye nana prévu ma sɔrɔ bolo n ko bon a kana n wele bilen minnu bɛ ka Choguel kɛlɛ u bɛ ka wari de d'u ma u y'a bila la u y'a fɛn bɛɛ kɛ mais o ye ko wɛrɛ de sisan Choguel filɛ kaso min na sisan nɔ u bɛ ka montage sugu bɛɛ kɛ sisan donc procureur Timbo o ka stratégie o ka c'est-à-dire que k'a bila a tɛ taa retraite yɛrɛ la dɛ a kun dabɔra de ka Choguel Maïga k'a to kaso la a kana bila yɛrɛ fiyewu parce que k'a bɛ kuma c'est-à-dire que ni e bɛ kuma n'o man di Asimi ye e kan ka faga di e kan ka to kaso de la donc Choguel y'o victime dɔ de
Choguel fla a bolo kaso la. Donc tant que procureur ma dossier ta ka di juge ma ite blanc. Bon, Timbo Fleni a bané ka Choguel ka dossier blanc ka ta juge fi. Aw ko kay chouani ke aya juge ça. Malien sauf là à bolikene flé. Aya docteur Choguel ko kala mega aya juge aka blanc Mali télé bela. Ni preuve sur la ko Choguel est chouani nga ne be Choguel haramu. Wallahi billahi. Mais aya mogo mena kay chouani ke. Aw yɛrɛ dɛmɛbagaw bɔra olu ma kuma wari ko suɲɛ ka dɛ olu ko Choguel ka kuma ka ca parce que aw tɛ fɛ mɔgɔ ka kuma ni i bɛ ka kungo kɛ aw sɔrɔsiw kun tɛ na liberté d'expression da to M5 sigira ni liberté d'expression kun tɛ M5 kun tɛ sigi ni M5 kun ma sigi san b'a sɔrɔ Asimi Gota i bɛ ɲɛnbɛrɛw ni kɔnɔkasikanw bi i kulo la peut-être san b'a sɔrɔ yɛrɛ Bina Jara ka mɔgɔw y'i ta otage la an t'a dɔn hadamaden sababu maa ma tɛ miiri sababu la hali wulu ka fisa n'a ye. Mais n'te jigi Asimi la quoi mais jigi ni cɛkɔrɔba in de la quoi e seri sadingɛ da la e ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ i t'o kɛ bilen e bɛ ka minnu don kaso la o denw bɛ se ka e denw coiffé don dɔ la e filɛ nin procureur Timbo k'a bila dɔrɔn a ka Choguel torturer ka Choguel ni tɔɔrɔ kɔnɔ walasa ka bana ka wuli a ka sa a ka fɔ k'a banala k'a sara de plan in bɛɛ de filɛ u bɛ fɛ ka Choguel faga de ni a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ u bɛ fɛ ka faga de wallahi billahi. Ni korane cɛ nunu tɛ Choguel fɛ billahi u bɛ fɛ ka faga di u y'a tentative sugu bɛɛ kɛ ne k'u ma don dɔ la a b'a dɔn kɛ ni Choguel de la ka bana et puis docteur ko durule mayan ma u y'o bɛɛ dɔn dɛ ka tila nunu tɛ hɔrɔnw ye nunu ye assassinw de i ma ala bɛ k'u nagasi ala bɛ ka jamana in gɛlɛyaw bolo bon tant que u bɛ yen jamana in tɔ bɛ kalaya de ne de filɛ ka kuma in fɔ an na. Billahi tangu be Asimi dɛmɛbaga bɛɛ bɛ ka bɔ bi ka kuma bɛɛ mɔgɔ si tɛ bi a ye Choguel minɛ k'a bɛ kaso la e yɛrɛ wolowolo tanti o minɛna suɲɛni na aw taara ko mɔgɔ 15 de fɛn suɲɛ u bɛ ka Choguel tɔgɔ fɔ dossier min fana na Choguel ma wari ta k'a bila a yɛrɛ poche la dɛ ko Choguel ko o taara Choguel ka département na ko wari taara alors que loi yɛrɛ a loi tɛ yen mun kan ka Choguel nɔ minɛ wari yɛrɛ ma ta fana donc e wolo tanti milliards suɲɛna ye aw taara ko mɔgɔ 15 don ne somɔgɔ don ni suɲɛni kɛra k'e somɔgɔ fɛn to ministère la a bɛ fɔ ko o kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de don mais ni mɔgɔ wɛrɛ de don n'o tigi man di e b'a fɔ ko tigi yɛrɛ n'a ta hali n'a ka sɔrɔ ministre ma suɲɛni kɛ e bɛ tila ka a fɔ ko o de don i ye Mali justice bafoué donc u kelen bɛ ka nin plan de kɛ. Donc Timbo bané bɛ ka docteur Choguel ko kala ma ka dossier ta ka di et puis encore ce qui est très grave dans cette affaire ni a chien fila de Asimi Gota bɛ ka Mamadou Timbo ka n'a bɛ taa retraite la chaque fois Asimi b'a pousser o kuma la o ale kelen de procureur de Mali kɔnɔ wa Malien bɛ ka question poser kun est-ce que e mun ye sariya tigi ye e mun kan ka sariya bato e bɛ ka sariya violer e ka retraite sera tuma bɛɛ président bɛ e de to yen bon pourquoi Mali fonctionnaire fɛn fɛn taara retraite la mun na Asimi ma loi dɔ ta ka dɔ fara u bɛɛ ta kan pourquoi ale bɛ mɔgɔ dɔ kɛ exception ye bon a bɛ ka jamana mara ten de Mali magi ali décembre tɛmɛlen Mali magistrat dɔ taara retraite la n t'u tɔgɔ fɔ mais Timbo a tɛ fɛ Timbo ka taa retraite la tant que Asimi bɛ yen procureur Timbo bɛ kɛ yen bon a bɛ ka procureur général a bɛ k'o récupérer k'o to a kɛrɛfɛ de walasa u ka saluku kɛ n'a y'o bila ko ka mun kɛ o k'o kɛ i ma Burkina taara kan da Niger taara kan da a bɛ nin manamana ko dɔrɔn na Mali kɔnɔ bon et puis encore pire encore ne ma mun faamuya Mali fonctionnaire bɛɛ kan ka nin yɔrɔ c'est à dire nin man ka to ten tɔ quoi président k'i sigilen to ka mɔgɔw dɔ fisaya ni mɔgɔ dɔ ye bon a bɛ ka jamana in jɔ ten de c'est ale mɔgɔ min b'ale arranger o bɛ kɛ exception ye o bɛ constitution sanfɛ o bɛ Mali sariyaw sanfɛ bon président de kan ka fɔ ko jamanadenw a ye sariya bonya et puis mɔgɔ fila fɛn min ye ne dabali ban procureur général ani président kunturu olu de kan ka campagne kɛ a ye to sariya kɔfɛ mais non mais olu de bɛ ka sariya violer bi cɛ ma dɔn Mali bin cogo juguyara minnu kan ka sariya batɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna olu de bɛ ka sariya suɲɛ bi et pire encore mun ye ne dabali ban Bubey Maïga u y'o Bubey Maïga minɛli mun kɛ
Où est un dossier qui est une fois. Nous, Assimi Goïta Kourita qui a dommé, ani Boubé Maïga Dinde Djaraka, fait un gouvernement au CNT ou ni Boubé da Bessi. Banda ou ka fait temena doro Boubé Tarakuma et renouveau en tant que yo Boubé Mneka don Kasola. Non, ni olu critiquer trop et quand attaque Kasola di. Et puis quand ça dit quoi. Ne ko Assimi Goïta ka fugula djegeno doro eni saya di kanga e kanga jeni de e kanga fakadi e manga kumaire. O kumala Mali nana jonde baka konyaminana. Mali te machi fachienye. Président Fefebe na Mali kono ibe critiquer, ibe sonite critiquer, ibe takaboui. Ni e mogo faga. Billahi dondola tu vas répondre de tes actes. Et pour qu'il arrive qu'à fait qu'à blé qu'on a dondola tu vas répondre de tout. Ye chera kolon fait tege. Boube ka saibulu. Docteur Choguel ko kala maiga ni Malion ala sago au sago. Ni ko Choguel soro dongo do Assimi Goïta no de. Ni ko docteur Choguel ko kala maiga soro ni korana cha Assimi de du. Ne a be averti ne kene bela somi. A tout on a ni vilo na de. Mais c'est qu'à Tuguni, Maléon à la sago au sago, ni quoi Choguel sur Kasola, tiens, mousote Assimi Didou. Assassin, présent assassin. Awa ben les cerveaux bla le kota kono, arasbati nisi bla le kota kono. Ou beka sa Kasola ou de Kadaï. Mais avec fait qu'à Choguel Fakadi, parce que ao donc Kasola, au bera, au torobeka bo, au teka dauro surala. Parce aller de Alaï, aller moro lolo aller de boulou quoi. Voilà bilay. Quand ni naloma fin ni ko naloma mako chine kele abolo kulu ni be so faut ka duguje billahi tallahi Mali dileme da laga to daji bodo de mano to ko Assimi Goïta non c'est la honte jamana binchuko jukara et puis encore différence be Choguel tani fin ça c'est 2 milliards donc où est Ali boye sale encore fait boube ka dossier to digiment to bi yo ke mois de mai passé ka non lié et ça c'est très grave. Donc c'était juste pour vous dire que nous nous mettons comme un quai où il y a d'abord des cas et comme on appelle là où il y a d'abord des cas Choguel imagine. Bon maintenant comment procureur Timbo fait ni procureur quel ne borat Mali télévision sur là comme milliard bisengi choena Mali kono anya be procureur ina ni ne boraka kuma Mali télé là comme milliard bisengi choena hali china ma tigo mine parce que ayaye Assimi Goïta somoko do dora mu mine bli. Ne ta ka galon nora de ne bena yere kuma kan kala aw na nga janga kuma kan na me nyogo fe ni galon du ne me ga galon nora me fen fen ni ala kana no ga nga jana tegala aw na nga janga nyora la me nyogo fe. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pire. La dizaine d'affaires qui depuis 2021 qui nous a occupés concernent dans leur majorité les infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux et d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, n'est-ce pas, de préjudices subis par l'État. Et c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent, c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres et leurs complices, au nombre de 29. Quel jugement vous portez sur la question de l'efficacité des actions, en tout cas posées par l'État malien, dans le cadre aussi de la lutte contre la corruption? Et à un moment donné, l'histoire a bégayé au Mali. On a été dans des inerties, dans des hésitations. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas.
Il n'y a pas d'intouchable aujourd'hui au Mali. Ah, qu'il n'y a pas d'intouchable au Mali aujourd'hui. Ko intouchabilité. Oh, mais à une fois dominia sans fladi. Comme ma chite loi sans fait, qu'on t'y goube mene, halishina moumene. Procureur wallahi, et Allah. Bon, nebe kuma kelenga ni fina procureur. Wallahi ni mi kolosina si mi gana dongodo, ni mo yusro karakono, nu mi essence boyka ki jeniga fuma pu. Billahi tallahi. Tere torote ba mako kono. Billahi tallahi ni bina jaraka mogo ye procureur Mamoudou Timbo ni bina jaraka mogo yimina dongodo malé on be songa tegere faku. Parce que il magistrat ya c'est-à-dire que il kera fono fin de quoi billahi tallahi si tu es devenu la honte de la magistrature malienne. J'ai honte de dire que tu es le procureur général. Il dit deuna moluya il muso la moluya il borona moluya bet kerila bi ba dombi ben galon de kambi ni korane tiente ka galon là. Tu es la honte. Tu es le magistrat le plus nul dans l'histoire du Mali. Et nous avons si Dieu. Mogolan Kolon veut itaki manipuler les gens d'inflant. Nous Assimi Goïtani, on lui manipuler à cause des miettes. Non mais c'est pas possible. Il blesse la loi violée. Qui blesse comme Aramadon Tonye ka douti ko Tonye. Ebe ka munu Tonye bingalon ka. Olu deon bi se ke deon coiffé donala. Tiambe dugu ngono sa. Eh Allah. Ebe Sadomi. Procureur Mamoudou Timbo ebe Sadomi. Il décide c'est qu'à concorda kale fari kungi parce que tu seras la honte nationale. Billahi bet kerila. Mali magistrat horon bet kerila bi. Ne ba fo très à côté et intelligent. Je n'ai même pas peur de dire parce que tiens mogo klon quoi kana ira mogo la di quoi et terroriste a benu koranete e ka juguni bina jaray e procureur Mamoudou Timbo billahi bina jara kafsani. Tu es un magistrat terror. Tu es la honte de la magistrature malienne. Allahi billahi. Non, ndara me kuma chogo min quoi. Aw ka kuma maliko la. Aw de jamana fakali fawni. Aw ka ta jama, aw ka ta ka kalanke tobu dugu la ka diplôme soro. Aw ka diplôme maquette. Nye mogo tikera mogo kalanuna, c'est à cause des gens comme vous. C'est mogo tikera ko chako mogo kalanu malichi. C'est mogo tikera mogo la, c'est à cause des gens comme vous. Parce que arama dinga moloya ni si jera ni moloya makila horonya tila ti jali kera bofu safu di quoi. Yambe kumi ma bini halala di wallahi billahi be mune badara billahi ta ye chokoroba munye demisonu tien quoi. Ça dit que e se ka exemple jume di den jume ma e se ka exemple jode ma dans la vie courante il ka die tien ki ka lahara tien qui donne mogosa qui bro mogosa tu es la honte nationale et internationale et c'est ta cour d'université du magistrature du Mekam Domi c'est ka fengena du magistrat et la jamana kono et ben ça domi tu vas voir Ali Kaburu sento be galaya billahi tallahi tu seras la honte avec fo de ko magistrat mun ku meka bi mogo ka ko deni inana bube sare inana ka bube fenga fo sare bulu si ça ka tourbe shogel de la et de be bla Mounou katla ka genga bo sur la serre en galonga katla ko ibeka barake illégalement de mais tu vas répondre de tes actes. Billahi talai. Ni Assimi Goïta ni sur Assimi Goïta genga bo fanga Mamoudou Timbo sur Assimi munu benu ye fanga ta ka Assimi gendongo do. Imuni ngena ma mine nu mi globa mako suguba la ka fuma pu. Terrorisme tene ba mako kono nu sur dongo do bi mine. Nu mine wa hina te mo mine fana. Et tu vas mal finir. Billahi talai. Nebe mu fa be rezo ka be ke rezo ka dien be balaje. I don bene kuma kan na me obe tikeila oba fo chaanga papa be ndige ngalontala nyen kale al qur'an la nteka galon norela tia trahi I kale kan janfa I ala janfa ki ga demba janfa ki faso janfa billahi talai ki bla salu kure nyoko chokoroba ni magistrat jendo do nebisa me nyoko chokoroba ki bla ni salu kunna ere kan ata ere tertila ka garder compte dowere de ka mal ke mo werla o kuma eti miri ko dembe bulu ite miri ko dembe bulu I be ki dewne mago satan parce que I dem fe bana bodongo do ka de ebe ta do la I dembe ke ebe ka munu torturer ebe ka galondoro muna ka Assimi ka barakolonke olu e dew nolu dembe se ka nyogo do la kodo la olu dembe se ka e de coiffer fin do la Chara madiki miri sinasa. Ibe Sadomi, ibe natal mi no fede. Inika titri teta.
ibe sa domi ibe ko ki je ki bla kasange de kono ibe sa domi ibe ko ki je pass ki bla kasange jema kono ka ti bla dinge kono tumunu ni baga ete foye jini boko mais adamaden nga nyuma ke dans la vie na nga tasa lahara mais adamaden nga mal ke adamaden nyona ka wali faw tonye ngalonka che ala farafi c'est la race la plus maudite sur cette terre to uten ke je kono che ma ala barga du tubabula che to uten kaka jamana chinois utara kalanke Amérique France ko tuka jamana développer aw chokoro ba nunu de aw de intellectuel to tien atara kalanke Europe ni fo na kana sigi ka faso chouin ka charia violer vous êtes la honte ma wallahi magistrat mumbe charia chouin charia fenga ka jugun terroriste non vous êtes la honte billah la vraie honte quoi ne mini kungolo doron mbe fono nege de be dona billah italai je m'arrête là quoi je suis très déçu de toi billah bet kerila ali ni dewu yene kuma ka mo bet kerila foni demi keri nyona siede parce que den do be ke faw nyona siede foni demi keri nyona siede sinon Assimi Goïta tanti ate dossier wulo no faw donc malien amboranga men information di docteur Choguel ko kala mayga ni ko ya sorotoro Mamoudou Timpo Assimi Goïta oldidu ayakli to kuma na me bidati fana foka daga bié samedi 28 février 2026 Ode kundo malien ala ka hereke malié malien febe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ka corps promo do urgent 10 € be na ya retay o ko fa baka banque information be do so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ga orange nulu tanu to kambe 40 ka na wari ci ma ba so orange mo na sur place wakata jabe abe wari ci drome kile ota sara ode kundo akambe